Ambalmau anka bidon kibaroya abena jujoni kibaroya minye o yanka jamana sordasiw yɛrɛw bɛ lahala mina bi u ye baara min kɛ kalo tɛmɛnen nunu na o ɲɛfɔli min kɛra janvier kalo tile 25 min lasera u yɛrɛw ka chef d'état major des armées ka lasela kabini janvier kalo tile 25 an bena sordasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw de ɲɛfɔw ye an k'o lamɛnbani an ka jamana sordasiw ye ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnfura dɔ kɔnɔ an ko min ma ko communiqué numéro 004 de l'état-major général des armées an ka sordasiw ka ɲɛmɔgɔya so ko kibaruyabu yɔrɔ la ka lase malidenw ma an ye nin kibaruya bɔ kunnafoni sɛbɛn min ka bolo kan an k'o de ma ko Malijet a ko chef d'état général k'a y'a jira k'a fɔ kabini janvier kalo tile 25 tɛmɛnen ŋaniya dɔw taara k'a bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o baara ninnu na min ni a fɛrɛ ni a dabaliw bɛ tigɛla banbagaci marifatigiw fɛ ka se k'an ka jamana sordasiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛlɛdaga la k'u galabuw faga k'a bɛna bɔ ka ɲɛfɔli min kɛ malidenw ye an ka sordasiw yɔrɔw bɛ lahala min na bi o dogolen tɛ mɔgɔ la i n'a fɔ aw b'a joona a ko an ka jamana dugu min n'an ko a ma ko kamiti n'a bɛ bafo fɛ ko an ka pankulu 11 ɲɔgɔn de bɔra ka taa dagosi kɛ nin yɔrɔ la ka bɔ yen ka taa sangolo la fo ka se ɲɔnɔ hali baɲangara mara la dugu min n'an ko a ma ko ororo baɲangara ka se sebere o bɛ koro fɛ ka taa tanga teleman o bɛ sofara fɛ ka taa sagala jabali mara la ɲɔnɔ kɔnɔ sordasiw ye fɛlɛli minnu kɛ o dɔw kɛra gweta bɛ bafo fɛ ngoroja ani koriyanse kɔna fɛ ko an ka sordasiw kabini janvier kalo tile 25 ni kibaruya in de gansira sordasiw yɛrɛw ka chef d'état major général ko ninnu ye dugu min ni mali lakanabaw ye wulikajɔ kɛ wa wulikajɔ ninnu caman bɛ yen ko kunnawolow sɔrɔla a ko k'a da malidenw tulo kan an ka pankulunw ye wulili min kɛ ka taa lajɛli kɛ walasa banbagaci marifatigiw hakilina n'u miiriyaw kana se ka labato an fɛ mali kɔnɔ k'o 16 ɲɔgɔn kɛra a kɛra dugu minnu na an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'an kulomajɔ wa o dugu dɔ ye sofara mara ye baɲangara kɔna duwanzan boni ansongo menaka bafo ɲɔnɔ a n'a tɔw ko ninnu de ye dugu min ni sordasiw taara ka taa lajɛli kɛ wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna an ka pankuluw fɛ an ko o baara de ma ko mission de reconnaissance offensive ko sordasiw ye gɔlɛ jugu min fili an ko min ma ko frappe aérienne o 9 ɲɔgɔn fili la o fili la an ka pankulu minnu fɛ o pankulu dɔ welela ko Mi 24 L39 ani Super Tigano k'olu de ye gɔlɛjugu 9 fili banbagaci marifatigiw ma wa min ye an ka jamana sɛgɛsɛgɛli minɛ min n'a fana bɛ pan wa pankulu sugu min don ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ wa gɔlɛw b'a la hali ni maa t'a kɔnɔ o de welela ko drone k'o ye gɔlɛba 6 ɲɔgɔn de fili banbagaci marifatigiw kan a y'a fili boni a y'a fili mondoro a y'a fili mali yɛrɛ ni burkina dancɛla wa min ye chef d'état major général a ka dantigɛli ye a ko gɔlɛba 3 ɲɔgɔn cira o cira baɲangara mara la o gɔlɛ in hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ pankulu ye an ka maramafɛn min n'an ko a ma ko artillerie garde MD ko de ye nin baara kɛ ani obisière 230 ninnu de ye gɔlɛ fili baɲangara mara la banbagaci marifatigiw ma ko an ka sordasiw tun ye pankulu dɔ wuli o pankulu in a ka baara fanba tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jugu marifatigiw bɛɛ yɔrɔ minnu na u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw n'u ka fɛɛrɛ n'u ka dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ la an ka jamana dugukolo yɔrɔ minnu na ka mali sordasiw kɛlɛ ko an ka pankulu dɔ wulila sɛgɛsɛgɛli bolo ma k'o pankulu k'o ye faliba caman de da banbagaci marifatigiw kan k'u ka daga ta ɲɔgɔn ko o bɛɛ de da gosira duwanzan ni boni ni baɲangara mara la sofara bafo ko jatedenw bɔra ni min ye banbagaci marifatigiw o ma 80 ni ma 2 ɲɔgɔn k'olu de fara an ka jamana sordasiw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko ma hakɛ min minɛra k'a bɛ taa jɔ fo ma 35 la minnu minɛra n'an ko ma ko 35 suspects interpellés dans le secteur 2 a kɛra yɔrɔ minnu na bafo sofara ni baɲangara ko an ka sordasiw ka fɛlɛli bolo ma malidenw ko minɛn girin dɔw minɛra banbagaci marifatigi ninnu na minnu bɛ bolo la bi n'o bɛ taa ma 35 ɲɔgɔn na maramafɛn min n'an ko a ma ko 48 AK 47 A2 PKM ko ni marifa min n'a bɛ mugujugu fɔlɔ o 20 ɲɔgɔn minɛra ani chargeurs min bɛ marifa yɛrɛ ka dili don wa maramafɛnw ni fɛn caman de minɛr'u bolo wa hali u ka kibaruya lase minɛnw k'an ka sordasiw y'o caman de minɛ ani sordasiw yɛrɛw ka donfiniw kuma dɔ la hali a finiw caman ye an yɛrɛw ka sordasiw ka fini ye nin caman minɛra
moto tani duru ɲɔgɔn kɔni an ka sɔrdasiw y'o bɛɛ de tiɲa k'o minɛ u la mugujuguba min n'o bɛ fololi kɛ k'an ka sɔrdasiw bɔnɛ chef d'état major général des armées a ko a ka bi kibaruya lasela ko engin explosive u ye bɔmu juguba 8 de don an ka sɔrdasiw kɛra sabu ye k'o bɛɛ de tuɲa ani u yɛrɛw ka fɛlɛli bolomafɛn 5 n'an k'o ma ko pick-up 5 o fana tuɲana an ka sɔrdasiw fɛ ko waati de sera fo ni kibaruya ninnu ka da mali jamanadenw tulo kan nka ko février kalo tile 6 ka se février kalo tile 7 tɛmɛnen ma Korianze mara la chef d'état major général des armées ale ko an ka sɔrdasiw ye u ka dagaw gosili min kɛ k'a kɛra sabu ye ka maa 37 ɲɔgɔn banbagaci marifatigiw la k'olu fa Korianze maa 33 ko u ka maramafɛn dɔw be yen i n'a fɔ 33 AK-47 o minɛra 0D LRAC o minɛra an ka sɔrdasiw fɛ k'u ka mugu folon minɛnba 2 tun be yen o fana minɛra ka fara sɔrdasiw yɛrɛw be fini min don ka kisɛw lajɔ walasa mugu n'a cira i la a kana se k'i fa an k'o de ma ko Julien Parbal o Julien Parbal nunu malidenw ko an ka sɔrdasiw y'o caaman de minɛ ani RPG o 2 ɲɔgɔn minɛra radio 5 an k'o min ma ko radio Motorola n'o y'u ka kunnafoni minɛw ye an'u ka mugu folon sinsinminɛw chargeurs nin kɛra février kalo tile 6 ka se tile 7 ma chef d'état major y'a jira ka fɔ février kalo tile 9 ko an ka sɔrdasiw ka wulikajɔ minnu kɛra a kɛra sabu ye ka u ka minɛ mun tiɲa an ko min ma ko GTA o 4 ɲɔgɔn an y'o tiɲa A5 AK-47 k'an y'o minɛ moto caaman de minɛra mali sɔrdasiw fɛ ani mobiliw minnu yɛrɛw n'u mariki an ko ma ko jeep olu minnu minɛra ko sabu ma kɛ dɔwɛrɛ ye an ka sɔrdasiw ye fɛlɛli min kɛ pangulu la pangulu ye gosili min kɛ o de kɛra sabu ye k'u ka bolimafɛnw minɛ ko an ka sɔrdasiw yɛrɛw bɛ yala min na bafo n'o bɛ kamiti fɛ ɲɔnɔ ani nadani olu ka yala ko kɛra sabu ye ka nin dugu kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen de basigi bi jugu marifatigiw kɔni bɛ boli de la ɲɔnɔ ni bafo mara la min ye menaka ni ansɔngo ko sɔrdasiw bɛ yala la n'an ko min ma ko patrouille ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi mali jamanaden minnu bɛ menaka ni ansɔngo u kɔni bɛ ka t'u ka caw la fo an bɛ ka do kibaru lasa aw ma waati min na chef d'état major général des armées y'a jira k'a fɔ malidenw kɔni lafiyalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko tesit lelenhoy ani tinama fo ka se mondoro ma ko ninnu ye yɔrɔ minnu ni mali jamanadenw caaman de tun degunnen don a kɛra furako ye o a kɛra jiko ye o malidenw yɛrɛw mago bɛ fɛn o fɛn na u fa jamana kan ko banbagaci marifatigiw tun kɛlen bɛ ka nin bɛɛ de tigɛ maaw la k'an bɛ waati min na mali sɔrdasiw kɔni k'u bɛ ka malidenw mago ɲɛfɛnw doni ka taa d'u ma ala ni an ka lakanabaw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na jamana basigili sira kan o dugu kofɔlen ninnu na i n'a fɔ tesit lelenhoyi tinama ani mondoro ko fo maaw k'a dɔn k'a fɔ nin kibaruya in lasekun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa malidenw yɛrɛw ka se ka bɔ a kalama olu sɔrdasiw bɛ baara min na banbagaci marifatigiw bɛ babali wale min ta ka maaw sɛgɛrɛ hali sɛgɛndara dugu sigibaw bɛ se ka nin ko in seereya bi ka se tesit ni lelenhoyi tinama mondoro sigibaw ma ko olu sɔrdasiw ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka banbagaciw k'u galabu fa walima k'u fa k'u bɔ an ka jamana duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ walasa malidenw na se ka lafiya chef d'état major général des armées a ka kuma kuncɛ la bi a y'a jira k'a fɔ ko banbagaci marifatigiw yɛrɛw b'u yɛrɛ kɛ kuma dɔ la delilikɛlaw ye i n'a fɔ an ka jamana kan alabato yɔrɔw la walima jama kunbɛyɔrɔw la olu bɛ taabolo minnu kɛ ka maaw deli ko u donnen bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen de la bi wa ko hali delilibagaw bɛ yen minnu bɛ maaw deli ko a caaman ni banbagaci marifatigiw bɛ janfa la nka ko don nataw la olu bɛ ka wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ bi walasa malidenw ka se ka lafiya ko mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛna olu ka baara tɔnɔ an'u ka baara nafa dɔn an ye nin kibaruya in bɔ kibaruya lase sɛbɛn min kɔnɔ an k'o de ma ko mali web an balimaw nin bɛɛ de kɔfɛ an ka sɔrdasiw yɛrɛw ka cakɛ bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don u yɛrɛw ka kibaruya lase kow kunna olu ka ɲɛmɔgɔba colonel suleman danbele ale tun ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni février kalo in yɛrɛ bɛ jujɔn waati min na an ka sɔrdasiw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ min kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala an tɛ dɔ lamɛnw la wa n'o kɛra aw bɛna aw ka sɔrdasiw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw dɔn o kuma minnu fɔra an ka kibaruyaw kɛnɛ kan rajali ka kuma tɛ dɛ mali sɔrdasiw yɛrɛw bɛ baara min na an k'a ta u yɛrɛw da nin kun tɛ foyi ye ka se ka an jamanadenw lakana kun foyi tɛ nin baara in na walasa mali bɛ se ka basigi mali jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na an ka colonel suleman danbele ka kɔrɔfɔw lamɛn ka kɛɲɛ ni mali sɔrdasiw ka wulikajɔ minnu bɛ sen na bi décembre ani janvier 2023 hali bi an bɛ k'a fɔ faamaw bɛ ka dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔw la olu bɛ ka kɛ
an ka taabolo fila kɔnɔ n'o a bɛ fɔ opération Keletigi ani plan Maliko. Depuis décembre 2021 armée malienne ye a ka taabolow yɛlɛma. N'a ye jateminɛ kɛ avant décembre 2021 olu de tun bɛna ka dangari k'an na an sigidaw la, ka dangari k'an na sirabaw kan, ka dangari kɛ civiliw la. Mais depuis décembre 2021 armée malienne de bɛ wuli ka taa jatigɛwale mɔgɔ ninnu ɲini fu u dangayɔrɔw la, fu u sigiyɔrɔw la ka t'u kɛlɛ. Hakili la o ye fɛnba yɛlɛma an ka taabolow la bi bi in na. C'est pourquoi depuis a bɛ kuma nin bɔ mɔgɔw b'a fɔ ko faamaw montela en puissance. Faamaw montela en puissance cogo di? D'abord u tun mago bɛ minɛn minnu na u y'olu sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min. Filanan na u y'u taabolow yɛlɛma. O taabolo yɛlɛma de nana u bɛ taamaw kɛ fan bɛɛ. O taama ninnu kɔnɔna na fɛn fɛn n'u bɛ se ka se u bɛ taa ye. Mais il se trouve que ni samiya donna an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka taama ye parce que ba bɛ fa. Ni baw fala ji bɛ don faamaw tɛ se ka taama kɛ o yɔrɔw la. Ni jateminɛ kɛla k'a fɔ o yɔrɔw de la fɛnɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu bɛ taa u dogo ye. Mais depuis ɲinɛ u y'u dogo cogo o cogo c'est pour que a y'a jateminɛ k'a fɔ ko action aéroportée des opérations aéroportées mun b'a kɛ avion bɛ kɛlɛkɛlaw ta ka t'u cari yɔrɔ dɔ la u bɛ se ka taa ni mobili tɛ se ka se moto tɛ se ka se u bɛ se ka taa dangari kɛ jatigɛwale mɔgɔw la cogo min na an y'o camanba de kɛ ɲɛna. N'a ye jateminɛ kɛ nin kalo fila tɛmɛnen in na u ye o ɲɔgɔn 22 de kɛ. An balimaw Isa Kaojim nin maa kofɔlen n'a fɔra malidenw caman bɛ ɲininkali kɛ bi ko yala Isa Kaojim bɛ wa? A bɛ yen dɛ, a bɛ yen. Imam Mahmud Diko burankɛ don ka d'a kan siga tɛ min na nin karamɔgɔba in denmuso o de bɛ Isa Kaojim ko. O Isa Kaojim aw caman b'a joona an ka jamana wasadenw tɔgɔla bon kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a ju jɔna kabini furancɛ fanga in bɔjɔra an k'o de ma ko Conseil national de la transition CNT o ɲɛmɔgɔba naaninan tun don ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka lasew ye a n'a ka ganzeliw o caman tun bɛ taa fanga juguya de la. O de kɛra sabu ye colonel Asimi Goita nana sɛbɛnfura dilan ka Isa Kaojim gɛn ka bɔ CNT kulu kɔnɔ. A gɛnni min kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kabini Isa Kaojim yɛrɛ tun ma gɛn ka bɔ nin kulu kɔnɔ. A tun bɛ gansili min kɛ josariya ni kiri matarafabaw olu tun y'a wele a weleli min kɛra sigida naaninan Kobe la. Josariya ni kiri nɔbɔba min n'an ko a ma ko Mahamadi Tunkara procureur min bɛ sigida naaninan na Idrissa Touré o ka dangan don an ko ma ko substitut Mahamadi Tunkara ko ale de tun ye Isa Kaojim ɲininka a dalakan na a bɛ ka kuma minnu fɔ jamana ma o kuma ninnu hali ni kiri ni josariya tigilamaw tun y'a jira k'a fɔ kumaw dɔw minnu bɛ ka jamana bɔ a dabolo kan a kuma in kɔni dagosi bonyana o Mahamadi Tunkara in ale de ye Isa Kaojim bila ka taa Bamakɔ kasobonba la a bilali sɛbɛnfura an ko ma ko mandat de dépôt kabini Isa Kaojim donna Bamakɔ kasobonba la a nana sɔrɔnalidonba sɔrɔ o sɔrɔnalidonba o tun tɛ maa wɛrɛ ye an ka jamana ministre min yɛrɛ tun bɛ josariya ni kiri matarafabaw ka ministre so ɲɛmɔgɔya la Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in bɛ pari waati min na an k'o de ma ko maître Kasum Tapo ale kɛra sabu ye Isa Kaojim tun minɛli min kɛra kiri nɔbɔbaw ni josariya tigilamaw k'u bolo bɔ a kan na a ka sɔrɔnalidon kɔfɛ kabini o de kɛra Isa Kaojim a b'a ka denbaya la kiri tigɛlaw tun y'a jira k'a fɔ sefa wari 100 ɲɔgɔn ani kalo 6 n'o kaso juru bɛ don a la. Isa Kaojim nana tunu malidenw na dɔw yɛrɛw bɛ ɲininkali kɛ yala a bɛ wa dɔw ko kɔri Isa Kaojim ma taa jamana kɔ kan bɛɛ y'i ta fɔ nka bamananw ko forontokɔrɔ kɔrɔ o kɔrɔ ko tisolan b'a la o Isa Kaojim min ni a tun ye hali kulu dilan kulu min n'an ko a ma ko ACRT faso ka wele baara wɛrɛ tun t'u la dɛ ka se ka furancɛ fanga in ka jugɔrɔma tintin walasa baara in ka se ka se a seyɔrɔ la a ka kɛ kunnawolo malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o hakilina n'o miiriya min tun taara Isa Kaojim fɛ kunnafonidi sɛbɛn min b'an bolo kɔrɔ bi ale y'a yɛrɛ ɲininka ko yala ACRT ko min fɔra ko ka furancɛ fanga ɲɛmaw jugɔrɔma tintin ko ninnu ye Isa Kaojim gɛnni min kɛ ka b'u ka kulu la ko yala o tɔn bɛ balo la wa kunnafonidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ yala Isa Kaojim yɛrɛ ani a burankɛ Imam Mahmud Diko olu kɔ donni min kɛra ɲɔgɔn na kabini waati jan ko kɔri o de ma kɛ sabu ye sɔrɔdasiw yɛrɛw ye Isa Kaojim gɛn ka bɔ nin ko in na wa hali ka don kaso la a mana tigɛ da o da la kunnafonidi sɛbɛnw kɔni kumana ka bi kibaruyaw kɛnɛ kan an balimaw o Isa Kaojim min welela ko numéro 10 o numéro 10 in yɛrɛ M5 RFP maaw tun ye wulikajɔ min kɛ n'o kɛra sabu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paro
o wulikajɔw de kɔnɔ nin tɔgɔ in dara la ko a tun ye taali dɔ kɛ an ka jamana kunnafoni fasiri bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko Joliba TV ani Ouverture Media an balimakɛ ni an dɔgɔnin Thierno Ndiaye ka barosigi kɛnɛ kan ko a y'o taali min kɛ kuma caman de bɔra a da a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko wa malidenw yɛrɛw k'olu bɛ siga ni jigitigɛ de ni ɲɔgɔn cɛ an ko min ma ko les Maliens sont entre le doute et le désespoir Isa Kaujim y'o ɲɛfɔ wa ɲininkali min kɛra furancɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga ni donatɛmɛ fanga olu ye san fila baara min kɛ yala baara in ɲɛna wa a ma ɲɛ wa hakilina jumɛn b'a la a kɔni y'a jira k'a fɔ an ka jamana furancɛ fanga baarakɛbaw bɛ jamana in mara la cogo min na ko nin tɛ jamana maracogo ye a ko n'i ye malidenw ka wulikajɔ tɛmɛnenw lajɛ laɲini min tun b'o la miiriya min tun b'o la ani baara in bɛ ka kɛ cogo min na ko baara kelenw tɛ a ko maa o maa bɛ yen n'i bɛ i yɛrɛ ye Mali gwɛlɛba hakilina la an ko min ma ko républicain ko ninnu bɛɛ lajɛlen de kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi walasa bɛɛ y'a an ko ma ko démocratie ko ninnu bɛɛ lajɛlen les républicains et les démocrates ko k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa sɔrdasiw ka se ka t'u ka baara kɛ o baara in tɛ dɔwɛrɛ ye sɔrdasiw ka taa kɛlɛkɛ daga la u ka bɔ mara jɔyɔrɔw la ko a ɲininkalen a ko min ye imperturbable patriote Assimi Goïta ye ko ale bɛ ɲininkali kɛ bi n'a y'a sɔrɔ a ma fili a ka baara la laɲini min tun fɔra a fɛ a n'a bɛ ka min kɛ bi ko nin laɲini ninnu bɛ komi kelenw tɛ ko furancɛ fanga in bɛ jujɔn waati min na Isa Kaujim ka ɲɛfɔli la k'olu tun y'a fɔ de fanga min dɛsɛra ko fanga in ka baara k'o yɛlɛma ni foroba mara ye bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ mara min kɔnɔ o mara min n'a bɛna kalata sanuyalenw labɛn kalata jɛlenw nka ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko taabolo kura min taara nin fanga marabaw fɛ ko ni malidenw ka miiriya ni malidenw hakilina tɛ kelen ye nka ko ni Mali marabaw baara b'u la bi o baara tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka jamana denw yɛrɛw bɛ ko minnu fɛ ka nafolo bɔ k'a don olu la jamana tɛ taa fɛn minnu kɔ i n'a fɔ sɛnɛ baganmaraw malidenw yɛrɛw degeli baara la maaw dɛmɛli ani dɛmɛdɛmɛ ka ɲɛsin malidenw ma ko yanni Mali marabaw k'o baara kɛ k'u bɛ taabolo min na bi k'u b'a fɛ ka an ka jamana de putiniser kɔrɔ a bɛ komi Poutine ka jamana n'o ye Rusi jamana ye ni olu yɛrɛw ka ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov bɔra anw fɛ ko Mali marabaw tun kan ka baara min kɛ u to k'o kɛ dɛ nka k'u b'a fɛ k'an ka jamana putiniser de ko siga tɛ min na ale kɔni danganiyalen don a la k'a fɔ n'a bɛ min kunna ko Rusi jamana bɛna fɛn kɛ Mali ye ko Rusi jamana tɛna se ka foyi kɛ anw ka jamana ye anw yɛrɛw tɛ se ka min kɛ an yɛrɛ ye kunnafonidila y'a ɲininka k'a fɔ Isa Kaujim famara kuma ma ko kɔri a donni min kɛra kaso la o de m'a to a siranna wa ko hali kaso min tun juru donn'a la ko nin bɛɛ de y'a to a tɛ ka kuma wa a ko ayi ko ale donni min kɛra kaso la ko y'ale bonya de ka d'a kan ko ale taara kaso la a ka hakilina de nɔfɛ wa ko ale ka hakilinaw fɛn o fɛn bɛ yen n'a tun y'a fɔ ko an ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ ko a bɛɛ lajɛlen kɛra jamana in kɔnɔ yan ko an ka miiri CEDEAO ye Mali ɲangili min kɛ ko nin bɛɛ bɔra Mali marabaw ka kumamɛbaliya de la ko ni a y'a sɔrɔ ale tun lamɛnra bɛɛ CEDEAO farafinna tilebiyanfan jamanaw ka tɔnba communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest k'olu ye ɲangi bere min bi Mali ka janvier kalo tile 14 san 2000 ni san 22 ko ɲangiliw tun tɛ bi Mali kan ko ka ko kuma in tiɲɛ ye min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka tɔn CEDEAO ko ninnu ma Mali ɲangi yɛrɛ ko Mali de banna kuma min bɔra a yɛrɛ da a yɛrɛ dalaka k'o bato nka ko dabalibanko kɛra min ye ko an bɛ don min na i ko bi an bɛ bɛɛ de kɔnɔ n'an ko ma ko démocratie ale yɛrɛ Isa Kaujim ko ale ye fangaɲinikulu dɔ de ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ fangaɲinikulu ɲɛmɔgɔ tɛ se ka hakilina fɔ Mali kɔnɔ ko o bɛ ale hakili jigi Général Musa Tarawele ka fanga jugu de la an ko fanga min ma ko dictature a ɲininkara kunnafoni fasililikɛba fɛ ko yala yɛlɛma kura minnu fɔra ko an ka jamana sariyaw bɛna kurakuraya yanni kalata nataw cɛ ko hakilina b'a la wa Isa Kaujim ko nin furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw a bɛ fɔ min ma ko légitimité nécessaire halalaya jɔyɔrɔ ani wasa baaraw ko ninnu man kan k'o baara kɛ ka d'a kan ninnu nana fanga la ni marifa de ko maaden kan ka nin baara kɛ maa min sugantira malidenw fɛ ko wa malidenw ka cidenw tɛ ninnu ye marifatigiw de ye wa Isa Kaujim y'a jira k'a fɔ anw malidenw anw minnu bɛ yen ni anw tɛ sɔrdasiw ye ko an man kan ka sɔn bɛɛ sɔrdasiw ka fɛn kɛ fɛn min n'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka jamana ma ko o de y'a to ale Isa Kaujim b'a ɲini bi an ka jamana sariya sunba kɔrɔ min bɛ yen n'an ko o ma ko constitution de 1992 bolonɔbila min kɛra malidenw yɛrɛw fɛ kabini san 1992 ko ka to yen maga kana k'a la hali ni a y'a fɔ ko kuranɛ tɛ wa bibulu tɛ nka ko maa minnu bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la bi ninnu tɛ maaw ye maa minnu kan ka maga malidenw ka sariya sunba la ko ni nin kɛra malidenw ɲɛna
ko ni maa wɛrɛ ye marifa ta ka fanga paro o fana bɛna yɛlɛma ka k'a sago ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Isa Kawjim aw ni ne an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn wa aw bɛna faamuyali k'a la bi do kibaru kɛnɛ kan. Donc tu posais la question français Mounia Malié. La France nous a donné notre langue officielle. La France nous a donné un système d'administration qu'on n'a même pas pu remettre en cause. Le système de l'administration, c'est calqué sur le français. La justice, c'est le droit positif français. Alors, même avec l'éducation, c'est le système français. Mais vraiment, ni au bébé, ni au mintier. Et puis, on va français. Nous, on est avec la France là. C'est-à-dire qu'il peut y avoir des problèmes momentanés liés à des incompréhensions, liés à des choix politiques des dirigeants d'un moment. Mais la France et le Mali sont condamnés à vivre. La coopération que moi, ce que j'ai aimé de la coopération, le plus grand ministre des Affaires étrangères du Mali, c'était Tane Moussa Traoré, Alun Blonembé. Pourquoi il a été plusieurs conflits depuis Oya Foganake, c'est un lapsus. C'est parce que tout simplement, c'était une diplomatie qui avait des valeurs de non-alignement. Mali ni diabète moi. Mali ni diabète médié. Ou diabète même Mali bouillant. Et le Mali avait la capacité politique, intellectuelle de gérer ses affaires avec les autres pays et tout en restant vraiment au centre du jeu. Mais juste pour illustrer quoi, magnifique question quoi. Maître Alou Blodembe, Angola, Sabimbi, année Dos Santos, guerre civile communauté, c'était idéologique. Vous savez que Sabimbi était protégé des Américains. Alors que Dos Santos, c'était les Cubains, occupés par procuration, les Russes étaient derrière, alors que nous a dit là. Vous avez 20 ans, on est là. Mais voilà, John Bina. Dos Santos, nous sommes communistes, allez de Yalamana, Kaka, Jamana Taka, dit toi, vous, vous ferez la nyonka, ka Sabimbi lassé, ka Bobarala. Blonembé de Toumie au médiateur. Alors, il y a un accident, donc, Pangoulou avion, il est décédé à la Kahinala. Et tellement qu'il était efficace, tellement qu'il avait rapproché les positions, tellement qu'il a amené les Africains à s'entendre sur cette question-là, parce que ça a voulu même faire éclater l'Union africaine. Bon, c'est un message. Donc, Ayo Baraké, et tout le monde respectait le Mali. Bon, diplomatie est Baraké Minande qui est là. Mais diplomatie, c'est pas comme le M5 à la place de l'indépendance. Parce que la politique politicienne, au Bekeo, mais diplomatie est Djabana ka outillé, ani Djabana yoro ouché, ka Maroudla. Bon, au Maroudla, il y a des termes appropriés, il y a des expressions appropriées. Donc, ni nana ka fokibe diplomatie ta kanana et qui va blabla ke to kuma na fotoro ka ka arrêter la kuma. Bon, c'est comme ni be ka Djabana de unji latike quoi. Non, quel était ce que ni djétio. C'est-à-dire que Djabana de ah non, voilà, on me non. Donc, du coup, dans le domaine où le Mali a eu de meilleures relations avec l'Union soviétique d'alors, c'était la formation militaire. Tous nos militaires de la Deuxième République surtout, au temps de Moussa Traoré, ont été formés dans les pays de l'Union soviétique. C'est pas la Russie, l'Union soviétique donnait des bourses dans des domaines de santé. Il y avait même des professeurs de langue russe ici au Mali. Et nos aviateurs, en avion, l'équipement, formé. Donc, en contrepartie, qu'est-ce qu'ils gagnaient? C'est cette influence qu'il voulait. Bon, maintenant, Dien Nana Yelama, il récite idéologie qu'on retrouve, il récite Warning de là. Bon, ministre des Affaires étrangères, Avoko, Agne, Telegamina Moussokanya Sane. Ça veut dire Donteo. Donc, ça veut tout dire. Donc, c'est pour qu'il y ait un femme, Irisio, Francio, États-Unis, Israël, Turquie, Dien Sougoudi. Donc, ni pas Sougoula, il veut faire des qui gardien Kabouna. Mais ni pas qu'elle a eu le Sougou qu'on a, mon frère Kaboye, Karamoge Obidoune. C'est ça l'intelligence juive. Moi, j'ai juste une capement Koumtché. Moi, j'aime cet esprit-là. Il est brillant. Ça m'a dit, il y a des cas qui est Maroussa ou bien qui est Siri Dala. Barake, pour qu'il y ait la Nina Sabati. Moi, je sais qu'il veut faire mieux sur eux. Bon, mon nom, ko, moi, je sais qu'il fait mieux sur eux. Moi, c'est boulot là. Donc, il faut économiser ton énergie pour aller de l'avant. Parce que Dieu marani kodoni hakili. Moi, bon, on a oublié Diela. Et puis, sur Diela, même je prends un exemple que je connais le mieux dans le monde des affaires. Si vous faites une concertation, ni plus
wari soro ne be ka nga wari do capital la ni me ka ta do finalement entreprise la wala ke jon tay c'est lui qui a plus d'action donc dans un consortium et bidurbo ne bidurbo ne ni bidurbo anga ke million bidurbo 150 millions c'est un terme clair an na nya mina fera nya million bi saba soro e ga tanta ne nga tansa ne nga tan fara managuka ni ngoko non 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 ne be ta ko reke min tay mais ne ben tam min fara do fara de ga tono de ga chaque fois le ba ga tono du chaque fois ne be ga tono fara capital kan finalement je vais être l'actionnaire majoritaire donc jela ini djebje ibira renforcer de mo bi soro ka dayla ubi bunya donc ne bolo bi anga kele minke o de ka bo kunfinya kele kono parce que joya mi nga juguni joya be o ni hakili joya de parce que on est be nyogo mara de là et ça n'a pas commencé maintenant mais mini bise mina dro ibe fendo dabro da dro ko tadu bon ne bolo gele ate quoi nyogo famia bala de be gele ate ga ni fra parce que amade ni kuma gelen fo ça va te rattraper ana sigi nyondo no ko do wari ako damna na aka propagandiste djie kuma jugu cité o mamifo ma kunjera jumala Côte d'Ivoire ministre d'état nana ministre de la défense avec d'autres ministres on a jamana nyamoko sira kuma benganke on a mis la forme à fora qu'on a libéré les soldats ivoiriens donc on m'a pas bon nous bana nous politiquement on a eu quelqu'un alors que dès que damne nantungo bo vraiment ko kechugo manya aïssa akata ubara on a eu badi on veut plus que cela se reproduise en tombe fermeté beke kasoro en tunte doni bekono est-ce que kaloro kofe ni kuma gelen nun kofe a kunchera anye parce que politique est-ce qu'on a eu un gain politique se faire respecter c'est la capacité à mobiliser des investisseurs pour construire son pays c'est comme je prends un exemple sur un certain nombre de pays qui par la force de leur travail se font respecter par même les grands de ce monde parce que aramade bilan de quoi Chesiri ni wulga jo fanfe ba ke oye de ka jamana bitanye ne ni ebe jela e ne sigi nyoy ni ne sigi nyoy ni ne sigi nyoy ni da ku mene ni sigi nyoy nche abe sigi gela ayere ba fu mona ngana kwa mari jota la te wore kunchi bo fendo be do mo ni sigi nyoy nche aba gérer ce qu'on le dit dans le cadre fraternel de la solidarité africaine et garder l'essentiel parce que tout le monde a des moyens de pression hein. Tout le monde a des moyens de pression. Mais il faut, en tant que un responsable, comment bon état. Mais je veux que jusque à Kafamundron, pour moi, la diplomatie, c'est un outil de travail pour gérer les problèmes et non pour accentuer les problèmes. Si vous trouvez à Kanyamaya Beke, à bas le colonialisme, à bas l'impérialisme, néocolonialisme, mais mon frère, Francis Marabi, c'est qui? C'est un légionnaire là. Bon, mais bon, ne connaît bilan minon. Tiens là, en dehors de dire amener les propagandistes qu'on donne la parole aux propagandistes, maintenant là pour l'année féminine, quelques minutes d'Osana. On se félicite de ça. D'Osana, quelques minutes d'Osana. Au Ekany, mais au la ligne mi à la dîner à la cour sabati. Anga surasuka sesoro. Parce que jamana lakana ka jamana don lakana parce que yambeka kode ni jamana lakana personne ne peut s'en sortir et là s'il y a un seul point où tu dois mettre tout le monde d'accord c'est de soutenir l'effort de guerre pour que jamana ka bassi parce que c'est la condition de la survie de notre nation mais au baroula surasia jorobe mais diplomatie joroba là il faut pas se leurrer parce que faut do botika faut plateau ka mais où tirer parce que so be so encore bien quoi mais mettre la bilana ah minute d'or donc na be afonye ngo vraiment quelques minutes do ça na nyoy en dehors de ça ne ma doré mi nyana donc l'économie aujourd'hui est fanasa ni mo tena gaba guru nyini ça dit que iba do ko be ba kunchere bolo parce que moi j'ai la chance kake mukalidou e mukalidou woro mukalidou mo me karamogote ani karamogo bejera ay karamogo kuma la me voilà donc ni karamogo mukalidou même Ngondo, chacun est comptable de son bilan. Donc, ni Angouibeka TC, à la Gahina la Otara. Mais il faut qu'on fasse mieux qu'Ibeka. Parce que nous, ma foi, souveraineté Koroko Yerama Horonya. Nagila Yerama Horonya Kera, en 1960, le 22 septembre, Mali a Gaïrama. Après, les gens parlent d'indépendance. En réalité, on a octroyé. C'était des octrois. Parce que moi, les amis de Mouribo, paix à son âme, Mouribo était un grand président, personne ne peut contester.
Mais un problème fait un peu jouer Mourbodéo. Contrairement à les gens pensent que Mourbo n'a qu'à option ta Mourbo tara da manière de sur la fédération Kola. Parce que tu sais que bon, français Kola madame Nebio. Mourbo même était pro français. Qu'est-ce qui s'est passé? Quand le Mali voulait faire la fédération, Yamana Chama Kumbala, à Chimagné sur l'aventure Mali ni Sénégalement. Et qui est Senghor? Senghor, c'est celui qui a dit que c'est le nègre qui vient apprendre le français aux petits français. C'est-à-dire qu'il y a mon église français de Rome, quand tu veux faire la fédération avec Senghor, mais ça c'est pour aller en France. Ça c'est clair. Bon, Tara, Fangat Chola, il y a d'abord Mourbo Dara, Kabla Terrain, Alaga Hinala. Mourbo Nana, alors il a mobilisé ses partisans. Il est non sur la RDA, ils ont décrété tout ce qu'il fallait décréter. Et finalement, vous faites la nyonka. Il veut, Yoro Mindo faut Moussaté là, il y a que Barmali. Il y a parti siéger. Mais Barmali Rodon. Voilà. Donc, il y a RDA qui a siégé. On a lycée Miflène, en fait. Dans la Franyonka, ils ont élaboré tout ce qu'il a élaboré. Et Mourbo a été désigné par le constituant. Mourbo est président. L'élection est Mourbo Sigira. Il faut qu'on tient quoi. Mourbo Sigira, il a fait 8 ans. Il a fait avec la réforme de 62, qu'il faut saluer. Il a voulu faire industrialiser le pays. Socram, Comatex, Sonarem, comment on appelle ça, Sonatam, IMPP, et puis Somniex. Beaucoup des unités pour que Kaseka Djamana Kaseka. Fin de solo. Bon. Il a été obligé de revenir avec cette même France. Et finalement, Moussa Traoré, c'est lui qui formait les miliciens. Donc, Moussa Mouroga Fanga Bina. Mais ce que je voulais dire, mais il y avait PSP, les Amadou Djiko. Donc il faut que Djamana Ngono, Ambalmao, Fangini Kulube, on fait Mali Konoya, Nankwa Mako, parti yelema o parti yelema yi aw caman b'a dɔn ni Musa Mara de. Musa Mara hali ni a y'a sɔrɔ ale tɛ nin fanga ɲini kulu ɲɛmɔgɔ ye. A ɲɛmɔgɔba o ye Yusufu Jawara de. Nga waati min na wasaden kalataw baaraw tun bolodara anw fɛ Mali kɔnɔ layidu dɔ de dira. O layidu min ni a dibaga dɔ tun ye Musa Mara ye fo ka se Asan Sidibe ma. O kɔni y'a jira sigida 4 na sigibaw la ko ni maaw ye kala taw ye n'u sugantira wari o wari kasabi o kasabi n'o bɛ sɔrɔw fɛ n'o sɔrɔlaw fɛ wasablon kɔnɔ ko kasabi hakɛ in bɛna ta ka di fantaw ma ani maa minnu bɛ ni cayɔrɔw b'u bolo u bɛ dɛmɛw ɲini walima bolola baarakɛlaw a kɛra baara sugu o sugu ye u ka sigida maaw kɔni bɛna hɛrɛba de sɔrɔ ni olu ka sugantili ye. O layidu min tun taara parti yɛlɛma ɲɛmɔgɔw fɛ a bɛ waatinin bɔ ko layidu timɛ kɛnɛ dɔ de tun sigira a bɛɛ ɲini ka na maa 100 ni maa 50 bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de fanara ni parti yɛlɛma maaw ka dɛmɛ ye. Dɛmɛ in a bɛ taa sefa wari 100,000 ɲɔgɔn caman na an ko min ma ko 500,000 francs CFA k'u ka u yɛrɛw dɛmɛ n'a ye. Kunkolodilalaw b'a la hali an ka jamana lujuratɔw ka tɔn olu fana tun bɛ kɛnɛ kan maa dɛsɛlenw wa hali maa dɔw bɛ yen olu ma dɛsɛ yɛrɛ koyi nka u bɛ baara min na u mago bɛ dɛmɛ la. Musa Mara ni Asan Sidibe fo ka se bi ma nin ko in bɛ san 3 de la bi ninnu ka layidu kɔni u y'a timɛ wa malidenw caman de bɛ nin ko in joona a ma daminɛ nin na. Kalo 3 o kalo 3 u bɛ tɔnjɛkulu caman wele hali ni a y'a sɔrɔ u tɛ wasablon kɔnɔ tuguni nka layidu ka in kɔni bɛ ka timɛ sigida 4 na kɔnɔ anw yɛrɛw tun b'a kɛnɛ kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ko nin kɛnɛ de ma ko promesse des députés walima fond des députés de la commune 4 layidu nafa t'a la n'a tɛ timɛ sigida 4 na sigibaw ko Musa Mara ye layidu timɛ wa olu ka danaya min b'a kan ka to nin baara la k'olu kɔni bɛna to a kɔ a ka miiriya n'a ka taabolo n'a ka mara cogoya ko a bɛnnen don olu ma. Musa Mara yɛrɛ a bɔra ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye. Yala Musa Mara juru in a donna maa ninnu na juru sugu jumɛn don? Nafolo min dira a bɛ lasegi wa? Juru de don wa walima juru tɛ de? Musa Mara juru don wa? I t'a ɲɛfɔ an ye. An bɛna wari min di juru tɛ dɛ mais juru don. Juru don cogoya di? A ye baara in kɛ ka ɲa. N'a ye baara in kɛ ka ɲa a bɛna na ni nafa min ye aw ma aw ka mɔgɔw ma a n'an ka commune ma o yɔrɔ de y'a juguma yɔrɔ ye. Bawo aw bɛ dɛmɛ mais aw fana bɛ se k'an bila di maa dɔw ma. An ka statistique kɔrɔlen dɔ kɛra o tuma y'a sɔrɔ à peu près an bɛ 100 bénéficiaires la. An ye min na kɔlɔsi o 100 bénéficiaires olu fana kɛra sababu ye ka 30 emplois supplémentaires fara u ka emploi kan. Donc on a créé 130 emplois avec 100 bénéficiaires. Bi an bɛ 150 la.
statistique compté n'amba bisigi ambe surunya 200 emplois créés là et en commune kelen yo Mali commune que me cheginde ni Mali commune kele o kele 200 emplois créés dem so nga barako do be bola de donc amba nyine aw fe aw kan an deme o siraka aw ka barako siraka kuma laban flabe al sa nga barin akai me todo bala minga nga ke ne bo fo kene nga kuma be we commission aw musigile fleur ni chief la dia o machine temenena au chief là barama bane ça avance mais on a que Mali ça avance vraiment on a que Mali ça avance non je suis pas satisfait Mali de Jamana dongo ça avance de Pambola ça avance faut attendre ça avance à te faute machi quoi bana ça avance aïe d'ici la prochaine cérémonie ça m'a fait prochaine cérémonie tekeni au objectif la matin association des bénéficiaires awada sera mama aya sigi senga u ka RCPC soro a assemblée ka organiser a bureau ka sigi nyera bena keneka parce que association des bénéficiaires ni kunye minye olu de bena nga kelekeo olu de bena ko télé ou la ka nyefo ni nga code nga jamana kono de un code mara nunu me demeke me nga code mais no association masigi bénéficiaire ou teye quoi il faut que bénéficiaire ou ka yede média nunu ka se ku déplacer ka ta bénéficiaire ou interviewer ku ka bara ou laje ka ye ou emploi min créer ko chite se ka kene association masigi donc aya odija association Kasiki a assemblée qui a organisé RCPC qui a sur le bureau Kasiki avant la prochaine cérémonie. Flana, oui, on a audité. Fin, c'est que c'est bala. D'ailleurs, on a barré, c'est que c'est que au dato mais insisto. Audité est mouni. Financement de la mamounoma. On a statistique following, on a statistique flanangue. A sera marqué ben bidrou là. Olu mao bemi, jolibe ni quartier là. Oui, barasgoud meni. Fango organisé pour rapport feneke. Au rapport de fenemi média o ba to lubu ga baraka ni étape fla foni ka ke avant la prochaine cérémonie sinon cérémonie te kede ma fawi moi mon système est très clair ante fo il faut do la média ou fla c'est direct aba to anga baray abe bom mo ko la avec un jamana ko avec un kim ko ko on be fait dongle on wera ka point aso bénéficiaire de kan ngunu sigi kan ko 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 o de la amba institutionnaliser il faut to kan amba institutionnaliser bom mo ko la avec une structure quoi. Allez, n'ambe fait de mes bras quoi y est en initiative la mite en y. Nimbe de nani ayo. Salon Banque Ouest Africaine de Développement en demain. Oui 6 millions d'âmes. Mais nous y a une initiative nous nous placer en canimbe organisé. 6 millions mais 600 millions d'euros. Ah aussi qu'il a fait faire dans cela aussi qu'il est en donc nimbe de nani au de développement. Au de la manière on fait comité vraiment une initiative flata. À pour réaliser avant la prochaine cérémonie. On va continuer en cotisation, on fait une prochaine cérémonie organisée quand les deux étapes seront respectées. Donc voilà à peu près comment j'ai donné, mais il fallait qu'on ait insisté sur la femme. Maintenant, pour que le projet soit déposé, c'est à partir de lundi, si j'ai bien compris, le 13. Voilà, donc avec continuer calculer. Mao manive commune projet bibolo. Et bien là, papier d'obé au bas il va remplir. Calculer au devait faire un nombre de analyser. Donc à partir de lundi, au Kanyefo, Beka donc projet va commencer à recevoir. Parce que mon chamambe mon mec à Makono pour que prochaine vague casse à 5 ans. Ça va durer un mois à peu près aux périodes d'Inkondala. Donc moi on retient qu'à fond vraiment ma ou befu. À ça on va faire une initiative à la Kacha Jamana. À la Kacha Jamana kono. Jamana soroke bao ni Jamana nyema wa ni Jamana banao. Ala kuke ku conflit Jamana kono dona. O te politique ko o te nyema ya ko o Jamana kodi. Ala ko o do wu nu mine. Ambe kuma la bano ya ma ou befu. Ala ka ambe a nyogorema. Aw ni che. Merci. Ambalmao nin tun ye Musa Mara ye nin kɛnɛ in ma fori bɛɛ fo an ye ɲiningali kɛrɛnkɛrɛnnen lase maaw ma maa minnu yɛrɛw ye nin dɛmɛ in sɔrɔ olu fana ye kɔrɔfɔ min fɔ o kɔrɔfɔw filɛ jigiya min b'a bolo ani hakilila min b'a la ka si jamana in ma ani anw lujuratɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲala ne bɛ ka kuma an lujuratɔw de tɔgɔ la yan bi commune 4 la an ni Musa Mara an delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ commune 4 la yan Jikɔrɔni an ka handicapé dɔ bɛ yen nɔ a y'a wele ka na an lujuratɔw nana an y'a hami fɔ an ye a y'a hami fɔ an ye ne nana sɔgɔmɛrɛ na tun kana kuma minnu mɛn ani kɛwale minnu ye ne wasara n fana ta tɛ politiki kuma ye dɛ bamananw ko cɛw ni minɛ k'a di muso ma k'a di den ma maa saba de bɛ wasa walahi Musa Mara bɛ k'i bolo sin yɔrɔ min ma n'an bɛɛ y'an bolo sin ye tile bɛ bɔ yen
kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna anw lujuratɔ a kɛra anw fɛ wa a ye anw dɛmɛ ne nana n ka présidente de nɔfɛ commune 4 la yan Maïmouna Sangare ale ye commune 4 lujuratɔ minnu bɛ yan n'u fara ɲɔgɔn kan ko association limaniya tɔn ale y'o présidente de ye commune 4 la yan Jikɔrɔni Ɲɛɲɛ Kare donc a ye an lujuratɔ fana wele a ko an ka na Musa fo k'a fɔ k'a ye fɛn min d'a ma ko tɛ dɛ ko an k'a fo k'a waleɲuman dɔn a bɛ laɲini min nɔfɛ jamana ko in na Ala k'a ko ye anw bɛ Karimu fo ale de kɛra anw ka sababu ye walasa an n'a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na donc fɛn min bɛna di anw ma bi anw b'a dɔn an kan ka kɛ cogo min na parce que a ye anw sɔrɔ an bɛ ka dɔ kɛ anw bɛ jugajalan kɛ anw bɛ fɛn caman musow bɛ fɛn caman kɛ anw b'o kɛ an bɛ k'a kɛ milenko de tun bɛ anw na ani fɔn walasa k'an yɛrɛ dɛmɛ donc ni Ala ye anw se o kɛnɛ ka bi ko fɛn dɔ dira anw ma ko anw bɛna se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye kuma banna ne bɛ foli dɔrɔn de da nin kan k'a fɔ jama fana ye Ala ye minnu garijɛgɛ don a la u k'a minɛ ka ɲɛ anw ka association na muso min ni cɛ min b'a la a ka ca ni maa 40 ye n t'a hakɛ yɛrɛ dɔn donc ni anw sera k'an bolo minɛyɔrɔ sɔrɔ an bɛ ka juga kɛ an bɛ ka safinɛji kɛ an bɛ ka eau de javel kɛ donc ni de bɛna camanba de fara anw ka dɛmɛ kan ka anw bɔ kɛrɛfɛdɛn na ka anw kisi saraka dɛli ma donc jamana kɔnɔ président yɛrɛ bɔra k'a fɔ ni nin kɛbaa cayara commune 4 filɛ ka nin kɛ commune wɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ wallahi an b'an dan ka so kɔnɔ de anw lujuratɔ an tɛ hami an tɛ jɔrɔ kalo mana sa dɔrɔn i b'a sɔrɔ an bɛ fɛn dɔ sɔrɔ k'an ka denbaya balo n'a ye kuma janyana kojugu n bɛ fɛ ka nin foli de kɛ an ka présidente tɔgɔ la n'o ye Maïmouna Sangare ka Musa Mara yɛrɛ fɔ fɛn Ala ka barika don a la ko min daminɛnen filɛ Ala ka barika don a la a bɛna di minnu ma Ala k'a kɛ ɲɛta y'u bolo hakɛto bɛ nin kɛ sallallahu Muhammadu. Ne tɔgɔ ye Maïmouna Diallo a bonya in diyara ne ye a ye nimisi wasa kojugu a taara nafolo min na Ala ka n'a ta nɔ lankolon yan Ala ka caman b'a bila a nɔ la Ala k'u bolo mɛn u ka baara la an bɛ dugawu kɛ Ala ka nafolo Ala ka a yiriwa a ye. Aminata Jawara. I ye dɛmɛ sɔrɔ hakilina jumɛn b'i la. Tiɲɛna bonya diyara n ye fo ka bonya ma an kɔni bɛ dugawu de kɛ nin sago jugu sago Ala ka sago d'a ma a bɛ mun laɲini Ala k'o nɔgɔya ye Ala k'a sɔn. Mais aw bɛ mun baara kɛ. Bon ne bɛ nafɛn feere de kɛ n bɛ sɛ feere n bɛ jɛgɛ feere. Mais e ye nin sɔrɔ cogo di pour que e ka nin sɔrɔ i ye mun ni mun kɛ. Bon ne kɔni ye dɛmɛ de ɲini. I y'a ɲini cogo di. N ye papier de don donc pour que ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka baara kɛ awɔ. Mais i ma surafɛn di. Ayi i ma fosi di awɔ. Mais u ye wari in d'i ma sa o ko i ka mun de kɛ sisan mun de laɲini fɛ. Ko n ka baara de kɛ n'a ye awɔ. N'i ye baara kɛ i bɛ tila ka na jaabi d'u ma. Ni Ala sɔnna. An balimaw Mali jamanadenw caman de tun bɔra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen ka taa duniya jamana yɛrɛ ma hɔrɔnyalenw ka tɔnsoba n'o ye Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛw ka daga min bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko QG de l'aménagement o bɛ an ka jamana pankulu jigikɛnɛ min n'a bɛ Bamakɔ yan aéroport international Modibo Keita o masurunyala nin bɛna kɛ siɲɛ filanan de malidenw ka bɔ ka caya laɲini wɛrɛ t'u la u ye laɲini min kɛ duniya jamana yɛrɛ ma hɔrɔnyalenw ka kɛlɛkɛcɛw ka kuluba bolofara min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ MINUSMA ko maa kofɔlen min taara duniya tɔnsoba ka lasigi kɛnɛ kan ka taa Mali danbe bɔ a la ka Mali buruja ka Mali sɔrdasiw kɛ sigala fɛnw ye hali Rusi jamana sɔrdasiw k'a ye jalaki gɛlɛn min bɛ olu kan duniya ma ɲɛkɔrɔ malidenw y'a jira k'a fɔ laɲini min b'u la o laɲini o ye de nin ma kofɔlen n'o ye Aminata Sheko Diko ko k'a di olu ma u bɛna taa n'a ye ka taa di kiri ni josariya matarafaba min bɛ sigida 4nan na an ko o de ma ko Idrissa Touré dɔw ko procureur Touré k'u bɛ taa d'o ma nin bɔlen bɛ ɲini kana kɛ ladalako ye malidenw ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛra la anw ka seere minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ye seereyaw sɔrɔ o seereyaw filɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. An bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o tɛmɛnen kɔfɛ bamananw ko ko sɛni bɛ jɔ bɛlɛkisɛni dɔ la o de b'an jɔki fara caya ko tɛ barika de ko don Faransi n'a ka drone ka char combat don o don miliyari u b'o de dun cɛ 400 ani cɛ 5 cɛ 400 u ma se ka sɛ dabɔji la san 10 et puis Serval, Barkhane, Takuba depuis u bɛ ka terroriste kɛlɛ Mali kɔnɔ u dɛsɛra la terroriste ye Kareni fara ka taa Sahel kɔnɔ u dɛsɛra u tila k'a fɔ an ɲɛna tuguni ko terroriste taara ko Golfe de Guinée na u ka t'u nɔfɛ yɛlɛ u ka taa ka bɔ an da tina an ma koro dun an solila an ma taama MINUSMA de wulilen don o droit de l'homme tɔgɔ la ka yebali fɔ ani jugungalo ta k'o danga armée malienne na malien minnu hakili ka fɛgɛ u b'olu manipuler ka wari d'olu ma k'olu sara olu bɛ sɔrɔ ka bɔ ka kuma k'a fɔ ko bɛnkanni bɛ ka kɛ Mali siya dɔw kan walima bɛnkanni bɛ ka kɛ malien dɔw kan ka sɔrɔ tiɲɛ t'a kuma na n delila k'a fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na c'est pourquoi Abdoulaye Diop ko nous avons une armée multiculturelle multinationale multiethnique
fo kana bila bila anw ye MINUSMA dɔni mun ye Congo an ye MINUSMA dɔni mun ye Centrafrique tɔgɔ wɛrɛ tɛ jakuma na jakuma kɔ dɛ MINUSMA o MISMA o MICMA o i ye bin siri bala i ye ba siri bin la nin bɛɛ y'a fɛn kelen de anw y'u dɔni bingani ani k'i sigi ka tɛgɛrɛ fɔ kɛlɛkɛlaw ye ko n'a jara mun na ko jeli ko barama kelen a filanan an ye MINUSMA ye diɲɛ kɔnɔ cogoya min na ni Mali kɔnɔ o de ye k'a yira k'a fɔ baara wɛrɛ t'u la dɛ jamanaw ka siɲɛ kɔnɔ kumaw u da b'o la su man di tile man di o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a jate minɛ tuguni k'a fɔ k'u b'u dogo ko droit de l'homme droit de l'homme u ye point bila ye mais anw fɛ c'est 3 points de suspension parce que ni ko droit de l'homme ko adamadenya hakɛ farafin ko don wa tiɲɛ bɛ to ka bɔ ngalo da waati dɔ la c'est pourquoi Macky Sall 76e session na Nations Unies ka Assemblée Générale a k'u ma k'aw ka seko n'a ka dɔnko a n'aw ka taabolo aw yɛrɛ faso la k'aw bɛ fɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka seko n'a ka dɔnko n'a ka taabolo ye jamana wɛrɛw kan donc k'a tɛ se ka ɲɛ maintenant o faux concept ninnu tɔgɔ la bɛ ka nka armée malienne accusé k'o bɛ ka crime kɛ walasa o kuma ninnu ka ɲɛ sɔrɔ u bɛ to malien dɔw de kan u bɛ to fakɛɲɛ dɔw kan bakɛɲɛ dɔw kan k'olu nanɛgɛ ka miliyariw ta k'a d'u ma a journaliste kunda a société civile kunda an ka bi kuma kɔnɔna na an ko anw patriotes minnu bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲini damadɔ kɛ an sago la Mali kɔnɔ o fɔlɔ ye mun ye k'a ɲini MINUSMA fɛ a ka Mali ka souveraineté n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o bato colonel président de la transition Assimi Goïta taabolo 3 y'o de di Mali ni maliyɛnw ma n'i nana Mali kɔnɔ i bisimila a b'an ŋɛɲɛ yɔrɔ min na an bɛ jɛ k'a siɲɛ fo k'a tigɛ n'o ma bɛn i ma taa n'i ka ci ye ka bɔ Mali kɔnɔ i dɔrɔmɛ 1 basi an dɔrɔmɛ 1 nɔnɔ a filanan Mali ka souveraineté a tɛ tɛrɛmɛ a sabanan ni maliyɛnw y'u tɛgɛ si yɔrɔ min na sira bɛ ta n'o baara de ye ni partenaire mun sɔnn'o ma a fɔra a banna n'i ma sɔn o ma salamu alaikum jagoya tɛ i ka na baara kɛ Mali ni maliyɛnw fɛ an ka ɲinini dɔ fana ye mun ye Aminata Diko a da ye fala kɔnɔ bin tigɛ n'a dalen don a ka kɛta n'a ka fɔta la ko preuve b'a bolo depuis o kuma bɔra don mun na a bɛ ka ɲini Mali fan bɛɛ ɲɛ ma se ka d'a kan a bɛ MINUSMA mɔgɔw de ka base kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko MINUSMA y'a labɔ mɔgɔ min kɛra o sababu ye Guillaume Gefa Andali Touré ye ICO ka papier dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko sommation interpellative o bilala ka taa di MINUSMA chef ba yɛrɛ ma k'a ka bɔ a hakilila ye mun ye Aminata Diko ka ko la k'o ɲɛfɔ Mali justice ye a sabanan Guillaume Gefa ka nin baara in an b'a condamné bi an b'a kɔn bi wa an ma jɛn n'a ye an balimaw an ka bi kibaruyaw kɛnɛ kan an bena kibaruya lasaw ma bi kibaruya in a bɛ jɛnya kosɛbɛ nka ne dalen do ala k'a fɔ n'i ye kibaruya ye min jɛnyana do kibaru kɛnɛ kan a nafa de y'a jɛnya a jɛnyali min bena kɛ ne b'a dɔn k'a fɔ ni aw ye lamɛnli k'a la bɛɛ aw bena faamuyali kɛ an ka jamana alisilamɛw ka tɔn dɔ be yen n'an ko a ma ko association Urwatul Uska nunu tun ye lajɛ min kɛ ka jira k'a fɔ laïcité ko laïcité waati de sera jamanadenw bɛɛ lajɛlen jamanaden ma bɔ jamanaden na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ laïcité ni a bɛ dɛmɛli kɛ taabolo ka sira kan k'o ye alisilamɛya diinɛ de ka d'a kan alisilamɛw de ka ca u ye misali ta jamanaw caaman kan i n'a fɔ Magan jamana ko taabolo wɛrɛ ma n'a yera nka ko alisilamɛya o de bɛ kɛ o kɔfɛ dɔwɛrɛ n'a kɛ ko nin bɛ se ka faamu cogo di malidenw ko Mali alisilamɛw bɛ taa fɔ ma 99 na o jamana halisa ko a bɛ ka fɔ de ko laïcité ko hakɛw ka dalakɛɲɛ k'u tɛna jɛn n'o baara in ninnu tun ye kunnafoni baro caaman de kɛ ka kɔn nin don in ɲɛ o kɛra alamusa tɛmɛnen an ka jamana alisilamɛw ka tɔnba n'an ko ma ko Haut Conseil Islamique du Mali ni ale bɛ lase kɛ Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ɲɛmɔgɔba o ye Sherif Usman Madani Haidara de ye bi ala ta kɔfɛ hali ni a y'a sɔrɔ nin baro sigi min kɛra ale tun tɛ kɛnɛ kan ma a ye ɲɛfɔli kɛ an ka jamana todunkan na Haut Conseil yɛrɛ a bɛ jujɔn waati min na nin ye maa ye maa min ka wulikajɔw bonyana hali ni a y'a sɔrɔ a tilala ka taa kulu sigi kulu min n'o yɛrɛ kɛra sabu ye ka Ibrahim Boubacar Keita sinsin fanga la sabati 2012 ɲɛmɔgɔba an k'o de ma ko Musa Ba a kɛra minisiri ye Ibrahim Boubacar Keita tile la o Musa Ba in Haut Conseil Islamique tɔnden do wa u ka denmisɛn jolen do ale de tun ye kɛnɛ in barofa ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw
walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la. Au Conseil islamique ka fara an ka jamana alisimɛtɔnw caaman kan. Laïcité ko an ka kibaruyaw kɛnɛ kan bi an bena lase aw ma. N'aw ye lamɛnli kɛ fɔɔ ka se Musaba ka kuma in forili ma. Kuma in n'a jɛɲana a b'a kunbɔ dɛ. N'a jɛɲana a kun ani laɲini tɛ foyi ye faamuya kɔ walasa aw ka se ka bɔ kunpan na laïcité ko kibaruyaw bunakun kan. Musaba ye min fɔ Mali cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kibaruyaw kɛnɛ kan an k'o lamɛn wa walasa aw ka se ka somɔgɔ sama sɔrɔ. Musaba ka kɔrɔfɔ ka kɛɲɛ ni alamisa tɛmɛnen u tun ye kunnafonidilaw weleli min kɛ Haut Conseil islamique yɛrɛ jabala la. Ɲɛfɔli min kɛra o filɛ. An bɛ barika da Ala ye fɛn min n'an bɛna lakala aw ye. Haut Conseil islamique a ka hakilina don a ka miirina don a ka yamaruya don. O la a ye kuma dɔ fɔ kuma min n'a nafa ka bon kosɛbɛ k'a fɔ Conseil islamique ka position tɛ foyi ye fo Mali silamɛw ka hɛrɛ sabula o Conseil islamique yɛrɛ sigilen b'o de kan. Anw ye jamanaden ye an ni maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamanadenya la o jamana kanu o b'an ni maliyɛn bɛɛ la mais Ala tilara ka kanu kɛrɛnkɛrɛnnen di anw ma ka jamana in bila o minɛn kɔnɔ n'o ye Rasulu sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan dɔ ye k'a fɔ k'i faso kanu o ye limaniya dɔ ye donc anw bɛ Mali fɛ parce que an ye maliyɛn ye wa an bɛ Mali fɛ parce que anw ka diinɛ limaniya dɔ don mais o Mali kanu ani o Mali sabatili anw bɛ Ala n'a ka kira fɛ ka tɛmɛ o Mali kan il faut k'o fana ka diya mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu donc o la anw ka baara tɛna kɛ foyi ye min bɛ Ala subhanahu wa taala ani Rasulu sallallahu alaihi wasallam ka taasira k'o tɔpɔtɔ k'o kɛrɛnkɛrɛn sariya o sariya n'a bɛ taa jamana in kɔnɔ o la tuma min na constitution ko kuma in n'a fɔra constitution jɔyɔrɔ jamana ka siniɲɛsigi la ani jamanadenw ka lahalaya la jamana kɔnɔ foyi tɛ jamana kɔnɔ min ka bon n'a ye donc maa o maa n'i b'o jamana kɔnɔ ni Ala y'i kɛ jɛkulu ye ka fanga d'i ma fanga min b'a to i bɛ se ka ɲali sinsin fanga min b'a to i bɛ se ka tiɲɛli bali n'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ni tiɲɛli bonyara ɲali ma lahara Ala b'i ɲininka donc o Conseil islamique jamana silamɛw an y'a jigin k'a fɔ k'u b'an kɔ o la constitution yɛlɛmali an ko an tɛ se ka sigi n'an m'an da don a la n'an m'an ka miirina di walasa degun min bɛ Mali silamɛw kan jamana marali baara dɔw la o degun in bɛ se ka wuli cogoya min na o la an ye commission sigi commission président o fila an kɛrɛfɛ n'o ye Cɔrɔna Hadi Umar Cam ye commission ye baara kɛ ka kɔn jɛkulu fɔlɔfɔlɔ min ye avant projet constitution dilan k'a ka hakilina n'a ka miirinaw silamɛ dɔw lamɛnlen kɔfɛ k'o kɛ sɛbɛn ye k'o bila ka taa di o commission in ma o sɛbɛn in na an y'a ɲini k'a fɔ constitution yɛrɛ mukadima n'o ye a préambule ye anw yɛrɛ lahalaya o ka sabati o la fɔlɔ n'i ye jamana caman constitution lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka préambule la yan'u k'u da don jamana baaraw la yan'u k'u da don jamana kan ka mara cogo min na u b'u yɛrɛ kofɔ fɔlɔ u ka constitution na anw yɛrɛ ye jɔn ye anw ye mun ye i bɛ constitution caman lajɛ u b'u yɛrɛ kofɔ o la misaliyala n'i ye Algérie constitution ta k'a lajɛ u b'u yɛrɛ kofɔ u ka constitution préambule la anw peuple algérien anw ye arabu de ye fɔlɔ anw ka kan ye arabu kan ye an ka diinɛ ye silamɛya ye jamana caman n'u ka constitution lajɛ u b'u yɛrɛ fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a don ko tɔw la anw y'a jigin k'a fɔ Mali kɔnɔ an k'an yɛrɛ fɔ fɔlɔ anw ye jɔn ye o b'a to an k'an ka min kɛ o b'a to an k'an ka sɔn min ma o la o préambule la o conseil y'a jira k'a fɔ o constitution préambule la a ka sabati k'a fɔ an maliyɛnw an nɔrɔlen don an ka jamana jogo ɲumanbaw la an nɔrɔlen don an ka jamana diinɛ hakilinaw la o jamana jogo ɲuman n'o diinɛ hakilinaw n'o ye san ba yirikaw kɛ anw ka jamana kɔnɔ ka bɔ urayɔmuw ni ka taa empiriw la anw attachelen don o la an nɔrɔlen don o la o kɛra sababu ye ka na ni basigi ye an ka jamana kɔnɔ ka na ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ ka na ni keleya ye an ka jamana kɔnɔ wa o hakilina in siga foyi t'a la o talen bɛ an ka diinɛ lilibaw kan ani an ka hadamadenya lilibaw n'o kɛra sababu ye k'anw ka hadamadenya yɛrɛ k'o sinsin i n'a fɔ Alpha Omar Konare a b'a fɔ a ka kumakan dɔ la a b'a ko l'islam fait partie de la personnalité du malien silamɛya ye malien ka hadamadenya dɔ de ye a ka débat dɔ senfɛ donc an ko k'o kɛ ɲɛbila ye anw ka constitution kɔnɔ o tɛmɛlen principes généraux la jateminɛ bɛ kuma minnu kan an ko ka jateminɛ kɛ laïcité min b'anw ka jamana kɔnɔ a kɛra yɛrɛsago laïcité ye yɛrɛsago laïcité cogo di a ma ɲɛfɔ a ma ɲɛdɔn maa min ye chef ye don min na a ka d'o ye cogoya min na o de b'a kɛ o cogoya la n'i taara tribunal la ni tribunal président ni diinɛko ka d'aw ye o bɛ misiri jɔ a ka tribunal kɔnɔ ye mɔgɔw bɛ seli a la ale tɛ laïcité ko kuma fɔ n'i taara kuluba i bɛ taa sɔrɔ président n'a ka mɔgɔw bɛ seli ye n'i taara conseil des ministres la i b'a sɔrɔ ministre dɔw bɛ yen olu bɛ voile don ka taa jɛnbɛ kɛ n'o ye i bɛ bɔ o yɔrɔ la i bɛ taa ɔkɔliso dɔ la
i bɛ taa sɔrɔ mɛtiri dɔ bɛ yen a jɔyɔrɔ dɔɔnin tɛ jamana kɔnɔ o bɛ mɔgɔw bali k'u tɛ seli ko parce que jamana ye laïque ye o bɛ mɔgɔw bali k'u tɛ silamɛya fini don ko parce que jamana ye laïque ye o la anw y'a ye k'a fɔ an ka jamana laïcité tiɲɛ yɛrɛ la a ma faamu jamana kɔnɔ fɛn min ma faamu tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka bɔ anw ka jamana sɛbɛn na o conseil y'a ɲini k'a fɔ komi a ma faamu bi anw b'a kanu a ka bɔ jamana sariya sɛbɛnw na o kɛra an ka continuer o kɛra an ka hakilina fɔlɔ ye an ye min bila ka taa commission avant projet la an ko o tɛmɛlen kɔfɛ anw ka jamana sariya président de la république n'a b'a kali a b'i kali kumakan min a b'a fɔ n bɛ n kali ala ɲɛkɔrɔ ani jamanadenw o b'a yira k'a fɔ anw ka jamana yɛrɛ constitution a jɛra n'a ye ko ala bɛ yen a jɛra n'a ye ko anw ka jamana mɔgɔw bɛ ala ko la wa président tɛ bila a ka présidenya baara la abada tant que o kalikan in n'a ma kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye droit kalan i b'a dɔn k'a fɔ la conséquence juridique du serment o jɔyɔrɔ bɛ président ka baara la cogoya min na ni président m'o kɛ a tɛ jate ko jamana président don o kalikan in na a b'i kali k'a bɛ ala ɲɛkɔrɔ donc o b'a yira anw ka jamana yɛrɛ constitution a ye ala ko sabati a ye ala ko dɔn wa président tɛ taa ka baara la f'a k'i kali o ala in na ani jamanadenw ɲɛkɔrɔ anw ko n'a b'o cogoya la n'a b'i kali ala la a dalen bɛ diinɛ min na o k'a sɔrɔ a kinibolo dalen bɔ o kitabu kan ka sɔrɔ k'i kali ala la an y'o kɛ an ka hakilina filanan ye an ka hakilina sabanan an ko anw ka jamana kɔnɔ furu ka kan ka ɲɛfɔ anw ka jamana kɔnɔ parce que an ɲɛ bɛ furu caman cogo la diɲɛ kɔnɔ bi cɛ ni cɛw ka furu ɲɔgɔn ma muso ni musow ka furu ɲɔgɔn ma an y'o ye diɲɛ fan caman jamana minnu b'o lahalaya la o jamanaw labɛnnen don diɲɛ bɛɛ ka kɛ o cogoya ye parce que olu bolo don dɔ bɛna se diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ bɛna kala ɲɔgɔn na donc damu jogo juguya la olu b'o min sɔrɔ u ka jamana la n'u yaala ka taa jamana o jamana la diɲɛ kɔnɔ sariya foyi kana sɔrɔ o jamana in kɔnɔ min b'a to olu ka jamana ye damu min d'u ma k'o tɛ se k'o damu ɲɔgɔn sɔrɔ o sariyaw kɔnɔ donc kelen ka pression wuli diɲɛ kɔnɔ nin ko ninnu ka sabati an ko la n ko n'o don furu ka ɲɛfɔ anw ka constitution kɔnɔ k'a fɔ furu tɛ dɔwɛrɛ ye cɛ ani muso olu ka jɛɲɔgɔnya o de ye furu ye an y'o sabati an ka constitution kɔnɔ an ka proposition na an ka proposition naaninan an ko état k'a wajibiya a yɛrɛ kan ka famille du lakɔlɔsi du min n'o ye société yɛrɛ soubassement fɔlɔ ye état k'o lakɔlɔsi i n'a fɔ mariage in défini na cogoya min na mariage min n'a bɛ kɛ alimami dɔ ɲɛkɔrɔ walima n'a bɛ kɛ maire dɔ ɲɛkɔrɔ a mana k'a fɛn o fɛn ye o furu in ka kɛ cɛ ni muso ye état k'a kɔlɔsi n'o de ye du kuloma fɔlɔ ye k'a kɔlɔsi k'a protéger o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ko o kɔfɛ jamana dɔw la u ye furu haramu cɛ ni cɛ ka furu haramu muso ni muso cɛ mais u tilara ka yamaruya di cɛ ni cɛ aw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu aw bɛ se ka ɲɔgɔn ɲini aw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka so bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ da la mais a tɛ kɛ furu kɔni ye o yamaruya b'aw bolo anw ko bon anw ka jamana kɔnɔ anw tɛ hali o la anw t'o la bi anw t'o la sini fɛn o fɛn n'o de ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn kanu muso ni muso ka ɲɔgɔn kanu k'o bɛ kɛ hakɛ ye hali n'a ma kɛ furu ye a ka sabati k'a fɔ o tɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ wa cɛ ni cɛ jɔn ko don cɛ min wolola a cɛlama muso min wolola a musolama o de ko don cɛ min taara a yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ muso ye muso min taara a yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ cɛ ye o ko tɛ dɛ hali n'i y'o kɛ a tɛ daga o ye a ka ɲɔgɔn kanu anw ka jamana kɔnɔ an k'o kɔfɛ constitution article dɔ la u y'a sɛbɛn ko hadamaden farikolo kɛrɛnkɛrɛnnen don hadamaden yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don dan tɛ se ka kɛ hadamaden na u danna ye alors que constitution min bɛ senna bi o y'o fɔ ka tila ka peine de mort ko kuma fɔ n'i ko hadamaden farikolo kɛrɛnkɛrɛnnen don dan tɛ se ka kara la ka dan ye o kɔrɔ ko peine de mort abolila a tɛ se ka appliquer bilen an ko an sɔnn'o ma hadamaden kɛrɛnkɛrɛnnen don dan tɛ se ka kara la an ko k'a sɛbɛn ka fara o kan nka min ye peine de mort ye o sen t'a la o bɛ waliya sariya y'a fɔ cogoya min na a laban an ko anw tɛ fɛ fɛn ka ye nin constitution révisée in kɔnɔna la min bɛna dankari code des personnes et de la famille o ye hakɛ min ta anw ka jamana kɔnɔ fɛn o fɛn n'a bɔra constitution in na n'al'o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ gɛlɛya anw ma an ka sɔn o ma nin kɛra o conseil ka hakilinaw faralen ɲɔgɔn kan k'a ta ka commission sɛgɛrɛ o y'a sɔrɔ président y'a fɔ cogo min na commission yɛrɛ nana y'a groupe bɛɛ lajɛlen o don an ka conseil président ba a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan a ye kuma ninnu gɛlɛyaw ma gɛlɛya cogo la an y'a kɛ sɛbɛn k'a d'u ma u tilar'u ka baara la kalo kelen duuru ma jamana président fɛ o kalo kelen bannen u nana bɔ ni sɛbɛn dɔ ye u b'a fɔ o ma ko avant projet de la constitution de la nouvelle constitution o avant projet in na an y'a ɲini an y'a sɔrɔ an ye fɛn minnu fɔ nin ye u ma olu caman ta en compte fila u y'o ta en compte constitution préambule la anw ko an yɛrɛ kofɔli min n'an y'o kɛ u y'o hakilina dɔw ta ye furu ko ye cɛ ni cɛ ye
u y'o don a kɔnɔ mais min b'a to cɛ ni cɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ waleya tɔw la u y'u mango kan ani laïcité u ye laïcité laɲini a kan ka wolo min na a bɛ taa laban min na u y'o fasa k'o don a kɔnɔ constitution min bɛ yen bi ni baara bɛ ka kɛ n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la laïcité laɲini t'o kɔnɔ u ye laɲini min don a kɔnɔ o laɲini anw y'a ye o t'anw ka jɔrɔna ko ani anw ka hakilina ko ta anw ko bi anw ka jamana kɔnɔ silamɛw joginna laïcité ko la dan sagora silamɛw ka laïcité ko la tiɲɛ la u b'anw siran nin définition min filɛ n'a ye nin to nin cogoya la k'a fɔ anw ka sɔn a ma walima k'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ k'u ka sɔn a ma sabula tiɲɛ yɛrɛ la laïcité ye min kɛ jamana in kɔnɔ a gɛlɛyara sira caman fɛ an nana jateminɛ filanan min kɛ ka fara o kan an nana ye n'i ye diɲɛ jamanaw bɛɛ ta i bɛ taa sɔrɔ jamana min na ni laïcité kalima b'a ka constitution kɔnɔ o ye jamana damadɔni ye jamana ba fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ olu si b'u da tu laïcité ko kuma la k'a daminɛ Amérique ka taa Canada ka taa Brésil ka taa Italie ka taa Belgique ka taa Grande-Bretagne ka taa Hollande ka taa Japon ka taa Chine ka taa Corée du Nord Corée du Sud nu si ma u da tu laïcité ko la donc anw nana ye k'a fɔ laïcité ye jamana dɔ de ka tariku ye a ka jamana dɔ de ka histoire don histoire min don u y'a dilan u ka jamana bɛ lahalaya min na an'u bɛ cogoya min na k'a bɛn u yɛrɛ cogoya ma donc anw bolo anw kan k'an ka laïcité dilan cogoya la cogoya min bɛ bɛn anw yɛrɛ fɛnɛ lahalaya ani an ka cogoya ma o la an nana jate k'a fɔ laïcité sugu saba bɛ diɲɛ kɔnɔ laïcité dɔ bɛ yen o kɔni ye kafiriya de ye o laïcité la a tɛ bɛn jamana ɲɛmɔgɔw jamana cɛkɛda ɲɛmɔgɔw u ka fini don fini min b'u ka diinɛ tamasiyɛn yira u ka wale kɛ wale min b'u ka diinɛ tamasiyɛn yira o laïcité la i bɛ faransi sɔrɔ o sanfɛ 2022 o bɛ ban wagati min na u ka jɛkuluba dɔ bɛ yen ko l'observatoire national de la laïcité a y'a ka rapport présenté faransi gouvernement na a y'a yira ko dan sagora faransi laïcité la siɲɛ 800 o siɲɛ 800 na a ye fɛn o fɛn cité k'o ye dansago ye laïcité la denmisɛnninw bɛ ekɔli dɔ la u ka diinɛ kɔsɔn u ko k'u tɛ nin sogo sugu dun u ka diinɛ kɔsɔn u ko k'u tɛ nin boisson sugu min u ka diinɛ kɔsɔn u ye nin fini sugu don u y'olu de ta k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛ ko dankari kɛra laïcité la donc u b'a jigin anw kɔrɔ k'a jɛya k'olu ka laïcité a tɛ sɔn diinɛ ko ma wa a tɛ diinɛ ko la donc an y'a yira k'a fɔ o ye problème ye laïcité filanan dɔ bɛ yen o laïcité la o sigilen bɛ a tɛ diinɛ si ka kiti kɛcogo o tɛ kɛ jamana ka kiti ye mais o laïcité fanga bɛ diinɛ min na u ka jamana kɔnɔ n'o diinɛ y'u taabolo kɔrɔ ye gouvernement o diinɛ reconnu k'o kɛ majorité ye ka sɔrɔ ka jɛ ni tɔw ye o laïcité ye fɛn majoritaire a y'o reconnu a jɛra n'o ye n'i taara Italie laïcité ta k'a lajɛ l'Italie constitution article 4 la o kɛlen k'a sabati k'a fɔ laïcité Italie jamana ani église catholique bɛnkɛɲɔgɔnya ni relation min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'o relation déterminé u ka article kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a fɔ a bɛ san 1000 bɔ bɛnkan dɔ k'u siɲɛra église catholique ni Italie jamana fɛ n'o ye concordat ye ko église catholique bɛ minɛ Italie jamana kɔnɔ n'o bɛnkan in de ye donc u y'u kɛrɛnkɛrɛn ka sɔrɔ ka na article wɛrɛ ta ka diinɛ tɔw don o kɔnɔ olu ka hakɛ ye min ye jamana kɔnɔ k'o fɔ donc olu ka laïcité elle a reconnu le fait majoritaire laïcité wɛrɛ bɛ yen n'o ye Grande-Bretagne constitution yɛrɛ t'olu fɛ sisan o k'a don laïcité kɔnɔ ka bɔ constitution sɛbɛnni mais olu ka jamana sariya b'a yira k'a fɔ maa si tɛ k'olu ka jamana masakɛ ye fo k'a sɔrɔ i ye chrétien ye wa chrétien bɛɛ tɛ dɛ chrétien min bɛ église anglicane na n'i bɛ fɛ ka k'olu ka jamana masakɛ ye n'i kɛra silamɛ i tɛ k'a ye bilen n'i kɛra jufu ye i tɛ k'a ye bilen n'i kɛra chrétien bolofara wɛrɛ i tɛ k'a ye olu ka laïcité o sabati ka fasamaciya di diinɛ dɔ ma hali u ka jamana ɲɛmɔgɔya la Norvège olu y'a sabati u ka constitution na k'a fɔ pour que i ka k'olu ka jamana masakɛ ye fo k'a sɔrɔ i ye chrétien min bɛ église protestante la donc u ye fasamaciya di diinɛ dɔ ma u ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ u jɛlen bɛ ni diinɛ tɔw ye a b'aw ka diinɛ baara a b'aw ka diinɛ kɛ Amérique san o san olu ka Sénat n'a ka session bɛ dayɛlɛ a bɛ dayɛlɛ ni bibulu haya dɔ de ye u y'o k'u ka tradition u ka jamana kɔnɔ donc u ka jamana laïcité fasamaciya di diinɛ taabolo dɔ ma o laïcité bɛ diɲɛ kɔnɔ o ye filanan ye laïcité sabanan o ye birisa ɲagami laïcité ye jamana minnu tugur'o kɔ o jamanaw tila bɛɛ tugur'o laïcité in kɔ parce que o colonisera de o colonisation na a jamana kuma minnu ka laïcité sɛbɛn wagati min na constitution sɛbɛn wagati min na a jamana intellectuel ma courage sɔrɔ u ma jafarinya sɔrɔ k'u yɛrɛ confirmer anw ye min ye k'o sabati u ka jamana constitution na u ye copier coller de ta k'o don a kɔnɔ dɔrɔn dɔw b'a fɔ ma ko paresse intellectuelle o de kɛra sababu ye o jamanaw caman ka ca Afrique i bɛ taa laïcité sɔrɔ a kɔnɔ laïcité min n'a ɲɛfɔlen tɛ a kuntilenna dɔnnen tɛ a miirina dɔnnen tɛ don o don mɔgɔ dɔ bɛ se ka bɔ au nom de cette laïcité ka mɔgɔw bali u ka diinɛ ko la
o laïcité sabanan ye donc an ko biasira mali bɛ yɛrɛma hɔrɔnya bolo min kan mali bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kuma min na mali bɛ yɛrɛma hɔrɔnya yanga min na mali k'a yɛrɛ ka laïcité mali k'o dɔn min gulonnen tɛ jamana si ka laïcité la min an ka jamana réalitéw bɛ ɲɔgɔn ta o la conseil y'a ɲini k'a sɔrɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la ko ka bɔ laïcité la an n'u ka hakilila kɛlen kɔfɛ kelen ye an n'u bɛ miirina kelen kan an ka rôle dɔ fana ye ka équilibre kɛ jamana kɔnɔ min b'a to dan tɛ saga an ka diinɛ la min b'a to an bɛ jamana faamaw hakili sigi mɔgɔ dɔw wulila ka projet de b'an bolo ka jamana kɛ république islamique ye ka jamana yɛlɛma k'a kɛ silamɛ sariya ye k'o de la an bɛ k'a ɲini ko ka laïcité bɔ a la maa si m'o kuma mɛn anw da donc an ko bi o conseil ka mɔgɔw hakili sigi minnu sirannen don mais silamɛw ka hakɛ an k'an sinsin o kan an ko sisan an bɛ proposition min kɛ n'u ko u tɛ laïcité bɔ a la u k'a sɛbɛn k'a fɔ mali laïcité kafiriya laïcité tɛ kelen mali laïcité diinɛ kɛlɛ laïcité tɛ fila mali laïcité a bɛ daga mɔgɔ min n'i ye diinɛmɔgɔ ye i ka diinɛ fini i ka diinɛ bafula i ka diinɛ selicogo i ka diinɛ kumacogo i k'a kɛ jamana yɔrɔ bɛɛ i bɛ se k'a k'i ka so i bɛ se k'a kɛ tribunal la i bɛ se k'a kɛ ɔkɔliso la i bɛ se k'a kɛ kuluba i bɛ se k'a kɛ jamana yɔrɔ bɛɛ wa an ka laïcité anw b'o de fɛ an ka laïcité ka k'o ye an y'o sɛbɛn k'o ci commission kura min sigira o ma ka tila k'a yira k'a fɔ jamana faamaw o laïcité k'o kɔlɔsi dangari tɛ se ka kɛ o laïcité in na o kɔfɛ u y'a sɛbɛn ko kalan k'o ye laïque ye l'enseignement public est laïque anw ko l'enseignement public y a pas une façon laïque d'apprendre les matières à l'école an ka jamana laïque a kana don kalanko la laïcité kalima min bɛ kalanko la a ka tɛmɛ ka bɔ kalanko la walasa an ka jamana denmisɛnninw diinɛ u bɛ se k'a kalan u ka kalanyɔrɔ la cogo min na i n'a fɔ jamanabaw caman bɛ yen u b'a k'o cogoya la n'i taara Europe jamana caman bɛ yen matières bɛ kalan gouvernement ka kalanyɔrɔ la matière minnu ye diinɛ matière ye an ko k'o kalan ani hakilina min bɛ yen ni gouvernement yɛrɛ bɛ fɛ ka dɛmɛ lase cɛkɛda kalanyɔrɔw ma cɛkɛda kalanyɔrɔ minnu bɛ yen n'u ka baara ye diinɛ dɔrɔn ye tuma caman ne b'a fɔ mɔgɔw ye n ko maliyɛn an b'an disi gosi ni kurukanfuga ye a bɛ kalan université la Amérique k'a fɔ constitution fɔlɔ min dilanna diɲɛ kɔnɔ ko kurukanfuga b'a la mɔgɔ minnu ye kurukanfuga constitution sɛbɛn les rédacteurs de la charte de kurukanfuga a bɛɛ bulon kɔnɔ kalandenw de kalan fɔlɔ min sabatira anw ka jamana kɔnɔ bulon kɔnɔ kalan de nana n'a ye maa si tɛ nin kɛnɛ in kan maa min ma Umu Dili tɔgɔ mɛn a ka ca san 100 a ye poème minnu sɛbɛn a ye fɛn minnu sɛbɛn mais a y'a imaginer dɔɔnin dɔrɔn ni Umu Dili tun ye francophone de ye ko tubabukan mɛnla kun don a ye poème minnu sɛbɛn a y'a sɛbɛn tubabukan de la ɲanguma jamana féministe bɛɛ wulila k'i jɔ a kɔfɛ ko état k'a réhabilité mais u y'u mankan a kan san 100 muso min ka kalan sera ye le cercle prestigieux des intellectuels a donn'o kɔnɔ a ka ca san 100 ye an ka jamana kɔnɔ mais u m'a ko ladɔn parce que a y'a ka dɔnni ɲini sira min fɛ mɔgɔw nana k'u b'o dɔnni kɛ fu ye donc an k'o bolo o dɔnni an ka jamana kɔnɔ état nafolo ka don a la état k'a baara kɛ o la wagati tɛmɛlen gouvernement ye cɛkɛ dɔ créé n'o ye secrétariat d'état chargé de l'enseignement bilingue an nana sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ 800 o de bɛ kalan kɛ a ka diinɛ kanu kosɔn madrasadenw ani école kalandenw bulon kɔnɔ kalandenw madrasa karamɔgɔ ni bulon kɔnɔ karamɔgɔ mɔgɔ 23 ani dɔɔnin jamana min n'i ka jamanaden 800 sera ko min na i ka kan k'o ko kɛ fu ya o ko kelen k'o bila kɛrɛfɛ ka sababu kɛ ko l'enseignement public est laïque donc an ko l'enseignement public yɛrɛ laïcité ka bɔ a la walasa ni jamakuruba in u sen bɛ se ka don jamana baara la u sen bɛ se ka don jamana kow la o tɛmɛlen an nana sabati k'a fɔ président ka serment n da ser'o ma an seginn'o kan tugun o ka to a nɔ la o ka kurakuraya min ye article mariage ko ye an nana an seginn'o fana kan k'a fɔ mariage ka jɛya a ka fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ mariage a défininen bɛ cogoya min na a ka to o cogo la état ka dɛmɛ kɛ a bɛ se ka kɔlɔsi a bɛ se ka sinsin liberté dɔ fɔra jamana constitution yɔrɔ dɔ la k'a fɔ jamanadenw ka liberté b'u bolo k'u ka hakilina an'u ka miirina k'u manifester an ko o n'a ta o ta gɔrijigɛniya sen tɛ o la donc o la an nana se hakilina wɛrɛ ma n'o de ye o kelen ka fɛn dɔw protéger constitution kɔnɔ k'a fɔ ko ni constitution bɛ yɛlɛma ko dan tɛ kari o la an ko n'o anw fana ka hakilina minnu n'o y'an ka diinɛko ye o fana ka fara o yɔrɔ kan k'a fɔ yɛlɛma foyi tɛ se ka k'an ka jamana constitution na min bɛ dankari an ka o diinɛkow la donc an balima silamɛw ninnu tun ye kumakan belebelebaw ye ani kumakan damadɔw o conseil islamique ye baara laban min kɛ k'o bila ka taa jɛkulu kura min sigira jɛkulu kura in sigilen u y'a ɲini an fɛ k'an ka mɔgɔ 2 d'u ma an ye mɔgɔ 2 di an ka bɛnkan ani an ka hakilina ye min ye an y'a di u ma o kɔfɛ an ka commission sigira k'a fɔ an bɛ baara kɛ constitution ko in na fo don min na ni gouvernement ye constitution ko in kuma dabila n'u ye projet retiré walima ni référendum kɛra n'an ka laɲiniw ma sɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ mali silamɛw danfara tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ anw fɔlen tɛ ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ minnu wulila k'a fɔ laïcité kalima ka jɔsi ka bɔ a kɔnɔ o conseil b'olu fo
a b'u barika da a b'u waleɲuman dɔn sabula ŋaniya foyi t'u kɔnɔ miirina foyi t'u kɔnɔ n'o tɛ ka silamɛya protéger ye o kɛrɛfɛ an ko an b'a ɲini gouvernement fɛ o hakilina in u k'u hakili to a la an ye hakilina min fɔ u k'o sɔn ma u k'o ta u k'o sinsin n'o kɔni ma kɛ don dɔ u bɛna an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Mali silamɛ bɛɛ k'a daminɛ Kidali fo Kaye k'a fɔ n'an ka laɲini ma sabati vraiment an ka hakilina n'an ka miirina ye min ye an bɛn'o jɛya jamana kɔnɔ ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye don nataw la donc ni ye kuma ye min dira ne ma n k'a lase aw ma o conseil ka commission tɔgɔ la ani bureauba tɔgɔ la an ye baara minnu kɛ kabiri ko in daminɛra fo ka na se sisan ma o de ye ne ye assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu